Muhammadu khairul wara man jana mubashira. Shawki. Ne tɔgɔ ye Modibo Konate. Bon, yɛlɛma mun donna ne ka diɲɛnatigɛ la, parce que ne fitinin, a kun ka di ne ba ye n ka kɛ sufi de ye. Donc a kun bɛ taga ni sufiw ka yɔrɔ la don o don, ani don mun ekɔli kun t'an bolo, an kun bɛ taga yen nɔ. Donc jumadonyaw fɛ, an bɛ kuranɛ jiginw kɛ, ne bɛ na so. Bɔn, sufiya yɛrɛ tɔ a nana diya ne ye quoi, i ma ye. Donc dɔnkɛla dɔ nana yɛlɛma an ka yɔrɔ fanfɛla la. Donc olu tun bɛ to ka taga dɔn, olu tun bɛ to ka taga dɔn kɛ. Bon, dɔn kun man di ne yɛrɛ ye, parce que hali ne tun tɛ sɔn ka ni musɔrɔ tɛ muso min kun na, ne tɛ n tɛgɛ d'i ma. N'i ma musɔrɔ siri i kunkolo la k'i ka dumuni tobi, ne tun tɛ sɔn i ka dumuni dun, parce que ne tun b'a fɔ ko o ma ɲi nɔ quoi. Bon, don kelen, o dɔnkɛla ninnu nana fɔ ne ɲɛna ko dɔn dɔ b'u bolo palais de la culture la, k'an ka taa lajɛ. Bon, ne maloyara k'a fɔ o ɲɛna ko n tɛ taa wa. Ne fɛnɛ ko ne bɛ taga. Donc an taara a lajɛ. Bon, an tilalen kɔ a lajɛli la, a y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna k'olu tun bɛ ka nin ni nin de fɔ. Donc ne fɛnɛ ko aa, donc mɔgɔ bɛ se ka kuma fɔ ni farikolo ye k'a sɔrɔ i ma kuma mɛn. Bon, ne fɛnɛ ko nin ka di ne ye, ne bɛ nin kɛ. Donc a ko ko ne b'a kɛ, ko problème t'a la. A taara ni ne ye Ketili fɛ yen nɔ, Maɲanbugu. Donc ne ka sɔrɔ ka dɔn daminɛ o la. Bon, ne kɛlen ka dɔn daminɛ, a ma diya ne somɔgɔw ye, parce que ne ba, a kun ka di ne ba ye ne ka kɛ sufi de ye, wajulukɛla. Bon, a kun ma sɔn a ma, mais kɔfɛ ne y'a ɲɛfɔ a ɲɛna. Ne y'a fɔ non, kojugu tɛ, i bɛ dɔn nin dɔn in filɛ nin ye, i bɛ se ka kuma caman fɔ a kɔnɔna la. Bon, i bɛ se ka hali mɔgɔw wajulu a kɔnɔna fɛnɛ na quoi. Donc depuis n'o kɛra, a ye ne to yen, ne ka sɔrɔ k'a kɛ. Bon, o de ye ne ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ yɛlɛma ten. Khairul wara man jana mubashira. Shawki lil khairil bashari al-asimi iliatohari al-Mustafa min mundore atoiril mundoare yazdadu shawki kullama ayandura banya mama beital illa il azama akrin bi min mundore ina lezina ramu biumuratin wazamu zamu ma atawa fitanamu ajrastillah milkhajare wawakafu marafat tihaliha tiseihat sumastaja bidawat lilmuznibi mustaghfir مولاي يا خير العباد أنت النجا أنت الإمات كل مجير في المئات من العذاب بالأكبر صار إلى ربي العلي وانا لا لمن سيلي بالواي بالمزمل سماء والمدسر المصطفى الأمين رسول رب العالمين وكاتم رسل مكي وزول والكوثر محمد نور الهدى محمد سموليدا محمد بروندا وهو زكي الأنصر محمد خير الورى من جاءنا مبشرا. شوقي للخير البرايا إدرامه كدناني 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 يا بابنا يا بابنا يا ما بني كلامبري شوقي للخير البرايا إدرامه كدناني شوقي للخير البرايا إدرامه كدناني أتاك أن فؤادي رشوك بين زماني شوقي للخير البرايا إدرامه كدناني وروفي جوي يوما وليلة في المهاني وأكل في قلبي دورة ودارة في الجنان شوقي للخير البرايا إدرامه كدناني ودارة في الله وفوضه كالشجاني فكيف لم أكن لمصطفى من شفاني شوقي للخير البرايا إدرامه كدناني يا بنفس إنزمان زكريته في المهاني يا لي فتاسي في سجسي أني كابوري بدواني.